Ni wagati na an bɛ foli di Joliba TV News lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan naani an b'a fɔ aw bisimila muso ka gɛrɛ jɛmu kan o kɛnɛ kan o ye jɛmu ye min bɛ musow wele nka ma ɲina cɛw kɔ dɛ bi an bɛna gɛrɛ sigi an ka bi gɛrɛ ma nɔgɔn dɛ anw ye vol ta bi kɛ fo États-Unis k'an to Mali kɔnɔ ka taa fo États-Unis bari yen yɔrɔ kunfan de bɛ anw na barisa an y'a lakɔlɔsi ka ye ni africains bɔra Afrique yan ka taga yen nɔ Europe jamana ninnu na u bɛ gɛlɛya camanba de sɔrɔ surtout cɛ ni muso a kɛra u furula ɲɔgɔn ma ka taa yen nɔ u ye ɲɔgɔn ta yen nɔ u ye ɲɔgɔn ta yan nɔ ka taa u bɛ taa problème de sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka taa se hali problème bɛ don denw yɛrɛ ka éducation na anw tɛ min faamuya Mali la yan nɔ ka mɛn ko den ye a fa faga wali den ye a ba faga c'est vrai hali n'a sɔrɔ bi n'o bɛ kan ka kɛ Mali la mais kuma la an tun bɛ bali k'o kumaw mɛn tungan fɛ de kosɛbɛ ka caya o sababu ye mun ye o senfɛ ani tagamalaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi alhamdulillah u bɛ vacances la Bamakɔ kɔnɔ yan an y'an profiter u ka vacances fɛ n'an ka baro dɔ sigi ni waleya in kan ne kɛrɛfɛ tonton Ousmane bɛ yan nɔ i ni wula a ni wula kɔri baasi tɛ yen nɔ baasi foyi tɛ alhamdulillah i Kamara nba nse Kuyate nse voilà moi je suis Ousmane Kamara résident à New York depuis plus d'une trentaine d'années donc nana ko jɛɲɔgɔnya la et puis émission ni ɲa kun fɔ mɛ ka caya donc je suis venu pour que n'an fana bɛ se ka kunnafoni dɔw di ka dɔw fana sɔrɔ aw fɛ et puis min bɛ se k'an enrichir quoi voilà c'est la raison i bisimila merci o diyara n ye ayiwa tonton Ousmane bɔlen kɔfɛ tanti Awa Konate bɛ yan tanti i ni wula nsanula kɔni baasi tɛ yen somɔgɔw kɔni baasi tɛ la nse ne tɔgɔ Awa Konate et j'ai fait 23 ans aux États-Unis bon n seginna ka na sigi so sisan d'accord i bisimila Merci. tanti Awa ayiwa o tanti Awa bɔlen kɔfɛ an ye an ka maliyɛn dɔ fana sigilen bɛ États-Unis ni mɔgɔ caman b'a lakodɔn ni a ka baaraw ye n'o ye monsieur Kalilu Kaba Jakite Bamasi production o directeur général de don an bɛ wagati min na komi sisan a fana bɛ Mali la yan nɔ an bɛ foli di ma i ni wula Bah, Nani, ça va? ça va Bon, ne tɔgɔ Kalilu Kaba Jakite fana nana gɛrɛ na bi pour que an bɛ se ka an ɲɔgɔn baro dɔɔni an ka situation sociale kan tunga la donc vraiment ça sera un plaisir an ka bi gɛrɛ ni sigi et puis an ko an ka ɲɔgɔn baro dɔɔni quoi ouais. d'accord o diyara an Merci. ye an b'a fɛ k'a dɔn e san joli ni tunga fɛ Bon, plus précisément ne san 35 de ye nin ye tunga fɛ wow Oui. 35 ans san 35 oui. États-Unis kɔnɔ i y'a bɛɛ kɛ dugu kelen na Bon, si n y'a bɛɛ kɛ n sigiyɔrɔ yɛrɛ ye New York de ye n y'a bɛɛ kɛ New York bien vrai que États-Unis ye jamanaba de ye jamana 50 bon an bɛ déplacement kɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la mais n sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnna New York yɛrɛ de ma d'accord ouais. ayiwa aw bisimila an y'aw wele baasi tɛ i b'a fɔ n ye thème annoncé cogoya min na an kɔni bɛ Mali la yan nɔ an kɔnɔnafililen de don kosɛbɛ i bɛ a ye k'a fɔ Mali ka taabolo dɔ fana ye tagama ye depuis ni an b'a dɔn ko siya dɔw de tun dɔnnen don ni a ye sisan Mali bɛ yɔrɔ min na komi bi bɛɛ bɛ tagama donc o tagamaw kɔnɔ furuw bɛ se ka kɛ aw bɛ se ka furuw kɛ yen nɔ a bɛ komi dɔw yɛrɛ bɛ furu kɛ k'u ka denbayaw to yan nɔ a bɛ i n'a fɔ fana dɔw n'u ka denbayaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ an kɔni bɛ Mali la yan an bɛ minnu ye réseaux sociaux kan ani minnu bɛ fɔ anw ye an bɛ gɛlɛyaw de ye hali ni nɔgɔya bɛ a la an bɛ gɛlɛyaw de ye ka caya monsieur Kamara ne bɛna ɲininkali fɔlɔ sɛmɛ e la yala yen furu kɛcogo c'est à dire couple min bɛ yen nɔ Amérique yen nɔ n k'a fɔ Amérique africains de don maliyɛnw de don yala o ka sigi cogoya ani Mali la yan sigi cogoya différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa bon différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme mais différence minnu de don ça s'explique parce que comme on dit ni Ala ye tagama dɔ i garisɛgɛ la tout ce qui se passera après a bɛɛ bɛ kɛ hukumu dɔw kɔnɔ qui est différent de ce qu'on peut vivre n'an bɛ an ka jamanaw yɛrɛ la bon
il y a des points qui quand même qui font réfléchir parce que ni itara tungala généralement en bêta on part jeune n'antara ni à établir là on demande à se marier bon au hukumu qu'on là généralement bon il y a pourcentage déterminant il y en a qui sont mariés sans connaître leur femme. Il y en a qui sont mariés à des femmes qu'ils ont connues dans le passé. Il y a tout un panoplie de cas, quoi. Mais, au Manaké, avec la kata fara immigration, fara problème. Il y a des réalités là-bas qu'on vit que là-bas. Et tu sais qu'il y a parce que la vie ici, on est entre parents ici, dans la famille. Faut bamboule, non, tonton bamboule, non, bamblasra. Nantara, une fois qu'on est à l'extérieur, c'est autre chose. Donc il y a tout un comment dirais-je situation quoi. Bon, des fois ça se gère comme dans Frantara, on a des petits groupes qu'on forme entre nous. Il y a question Diabili, ça va être un peu long, mais nga avis follow nous par rapport à ce qu'on fait me développer comme ça va me permettre de comprendre le reste de la situation. Pour le moment, il y a des cas qui sont vraiment difficiles. Il y a des cas qui sont répétitifs parce qu'il y a un fou le gelea béant, tu vois, mais fou gelea béant aventure la tête. Ah oui, c'est vrai. Bon, mais gelea ou tu présentes tu vois des différences entre les cas. Voilà. D'accord. Nous avons famille. Tanti, ne bina e fanfa. Yala mun ne be se ka atu ni ɲɔgɔn faamuya baliya be se ka do couple ni ɲɔgɔn cɛ. C'est vrai a be ali Mali la yan no. Mais an dabali de be ban I yen ta la parce que Mali la cɛ ni muso mana cɛ ɲɔgɔn ye cogo cogo muso de be se ka bɔ. Mais cɛ ti bɔ. An b'a mɛn de muso ye cɛ bila kɛnɛma wali muso ye cɛ datugu. Mais mun gɛlɛya de be se ka taa se do furuɲɔgɔnma fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo dɔ be se ka taa miiri ni ɲɔgɔn na cogoya min na vu que a ye ɲɔgɔn labɔ aw ka jamana kɔnɔ aw bɛɛ bɛ fɛn ɲini de la yen nɔ gɛlɛya sugu jumɛn de be se ka taa kɛ sababu ye ka ni ɲɔgɔn kɛ. Bon, ne ka muso faamuyaliya la gɛlɛya min bɛ se furuɲɔgɔnw ma tunga fɛ surtout en Amérique o y'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ somɔgɔw ye a ye muso furu k'a bila ka na di yan nɔ wala dɔw bɛ yen nɔ u yɛrɛ wolola yen nɔ mais maliyɛn don u cɛw ye maliyɛn minnu bɔra Afrique donc wala cɛ dɔw wolola yen nɔ u musow bɔra Afrique ka na d'u ma parce que des fois bangebagaw bɛ fɛ tellement que laada ka continuer ka muso labɔ aw ka bɔ yɔrɔ kelen na alors que des fois les mentalités tɛ kelen ye tuguni éducation tɛ se ka kɛ kelen ye tuguni bon minnu fana n'u musow bɔra yan nɔ ka taga des fois problème caman b'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ donc et puis Amérique ye dugu ye k'a fɔ ko komi Mali don cɛ de bɛ taa baara kɛ ka na ni nasɔngɔ ye muso kuma dɔ a b'i sigi ka makɔnɔni kɛ la plupart cɛ bɛ na ni dɔ ye muso bɛ na ni dɔ ye parce que cɛ kelen tɛ se ka du ta kuma dɔ muso kelen tɛ se ka du ta kuma dɔ et ça c'est la réalité donc il faut que bɛɛ u ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka taa ɲɛfɛ donc ni faamuyalibaliya nana o cogoya la a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye muso caman bɛ révolter alors que ce n'est pas la peine. D'accord, n'i y'a faamuya muso minnu bɛ bɔ yan nɔ ka taga yen nɔ olu degelen don a la cɛ bɛ na ni fɛn bɛɛ ye so kɔnɔ. Non, muso minnu bɔra yan nɔ ka taa des fois ni somɔgɔw de ye muso furu k'a fɔ sisan nɔ n denkɛ bɛ Amérique n ye muso ɲini a ye ale tɛ muso min dɔn k'o ɲini a ye k'o caman yen nɔ wala k'a fɔ n ye muso dɔ ye n bɛ fɛ i ka nin muso furu i b'a ye u ma ɲɔgɔn dɔn u tɛ ɲɔgɔn faamuya alors que en ce moment o cɛ min bɛ Amérique ale degelen don n'o y'a sɔrɔ a bɛ a ka hakɛ to n'o y'a sɔrɔ copine b'a bolo u bɛ ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ de parce que Amérique état saba de bɛ fɛ la yen nɔ fɛ ye mun ye i ka di n ye n b'i fɛ I'm in love with you o saba anw t'o dɔn i m'a faamuya ça veut dire que i ka fɛ sisan nɔ n b'i fɛ quoi o saba anw fɛ yan nɔ Afrique anw t'o dɔn n'i y'a fɔ américain ma I love you a b'a fɔ mais i tɛ ne dɔn comment tu peux m'aimer comme ça
ka sɔrɔ i m'a dɔn fɔlɔ alors que anw somɔgɔw bɛ mɔgɔw ta yan nɔ ka t'u musow ta yan nɔ o de bɛ na ni problème caman ye i m'a faamuya o de bɛ na ni problème caman ye d'accord u tɛ ɲɔgɔn fɛ u ma kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà c'est o vrai bɛ na ni problème caman ye musow dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ fɛ ka taa dɔrɔn Amérique n'u sera dɔrɔn problème fosi tɛ yen nɔ n'u m'o créer u cɛw la pour que ka se ka fara u la cɛ dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ africaine muso ye u ka dugu muso ye k'a furu parce que ne tun bɛ milieu bila par exemple kuntigi milieu cɛw bɛ na filɛli de kɛ ni mun bolo ka teli o bɛ furu cogo di ta awɔ n'i bolo ka teli kuntigi fɛ parce que kuntigi de bɛ caman wari b'o de la cɛ minnu ni papier t'i bolo i tɛ se ka baara kɛ parce que ni papier t'i bolo Amérique i tɛ se ka fosi kɛ donc i bɛ taga peut-être mɔgɔ de bɛ se k'i dɛmɛ dɔɔnin parce que France i bɛ se ka dɔ ka papier minɛ ka baara kɛ a tun bɛ yen mais a tɛ se ka kɛ i m'a faamuya donc cɛw bɛ filɛli kɛ muso min bolo ka teli u b'a fɔ ko b'o furu e dun t'o dɔn parce que musow b'u ka so u yɛrɛ ye donc u bɛ taa yɛlɛma musow kan donc musow pour d'accord n ye o yɔrɔ faamuya monsieur Jakite ne bɛna e fan fɛ ne ko an b'a ye dɔw b'a fɔ ko u tɛ muso furu ka taa n'a ye tunga fɛ dɔw b'a fɔ n delila k'a kɛ dɛ mais ne t'a kɛ tuguni yɛrɛ de ni muso min bɛ sɔnna o bɛ sɔnna ka to yan nɔ mun kama ni dun ye furu anw bɛ furu dɔ min ye cɛ ni muso ka kɛ ɲɔgɔn kan hali ni tile fɛ bɛɛ bɛ taa tile ban baara la mais kɔni aw bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan su fɛ mais mun de kosɔn bon ne yɛrɛ bolo fɔlɔ parce que i ye question fɔlɔ min posé Kamara kun parce que an bɛ kuma min na tan on parle de mariage an bɛ furu ko kuma de la bon furu dun ye min ye furu ye a ka vie ɲɔgɔn fɛ le reste de votre vie mais pour que o relation bɛ se ka continuer fɔlɔ pour que mɔgɔ ni mɔgɔ pour que a ka se ka sigi k'a ka diɲɛlatigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o k'a sɔrɔ amour dɔ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ voilà a kɛra Mali ye o a kɛra États-Unis ye o donc tant que ni amour t'a ni ɲɔgɔn cɛ amour de la il faut ko a hinɛw bɛ don ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn na don fɛn caman caman donc an ka yɔrɔ problème ba fɔlɔ yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ bon je peux dire que minnu bɛ na ka muso furu yan ka taa n'o ye États-Unis bon i bɛ se ka na i bɛ se ka u sigi muso dɔ di mais cousine dɔ ou bien fɛn dɔ comme an ka tradition b'a di la ma cogo min na mais o k'a sɔrɔ déjà muso ni éducation ni danbe min b'a bolo parce que a ma sɔn ka furu e ma k'a fɔ k'i bɔra États-Unis ou bien i bɔra aventure la parce que la plupart des cas aussi problème fɛn bɛ États-Unis ou bien aventure ninnu na mɔgɔ caman n'u nana sisan les aventuriers dɔnnen don u bɛ se ka taa ni Faransi u bɛ taa ni États-Unis peut-être que n tɛ fɛn min sɔrɔ la ni n taara à travers lui n b'a sɔrɔ bon n'i donna furu la o kan n'a taara tɛna bɛn a la parce que an ka jamana ninnu a ka gɛlɛn parce que Amérique yɛrɛ filɛ nin ye nous américain famille fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ cɛ bɛ baara kɛ muso bɛ baara kɛ u jɔlen don ni so dépenses ye donc o ye problème fɔlɔ ye bon i b'a sɔrɔ e ye muso min fana furu ka bɔ Mali la ka taa n'a ye kɔfɛ le moment que o sen bɛ cun dɔrɔn balimaw bɛ ɲɛ b'ale de la sisan karisa bɛ Faransi karisa bɛ États-Unis sisan kɔni u b'a fɔ muso ye e ka so ɲini i ka so jɔ i ka terrain san i ba la hiji i k'a kɛ tan fɛn ka ca i b'a sɔrɔ muso bɛ baara min na o tɛna ça suffit pas k'a fɔ k'a b'a ka denbaya dépense k'a cɛ dɛmɛ ka tila k'olu fana ta soit muso b'a ban a ka du dépense bɛɛ la k'a kɔ don cɛ la k'a ka vie bɛɛ bɛn baara ma parce que muso dɔw bɛ bɔ depuis sɔgɔma n'u taara baarakɛyɔrɔ la kundigiyɔrɔ la n'u bɔra 8 heures dɔw bɛ fɔ minuit dɔw bɛ fɔ 1 heure du matin tant que client bɛ yen donc ça va donner trop de problèmes donc au temps an bɛ tila ka na da mɔgɔ la parce que n'i tɛ so kɔnɔna na e bɛ se ka denmisɛnnin éduquer cogo di bon cɛ fana bɛ na so kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛ de bɛ na tobili kɛ donc ça a été le contraire sinon d'habitude aventure yɛrɛ la an ka sous-région n bɛ se ka fɔ Afrique bɛɛ maliyɛn cɛ tɛ ɲɔgɔn tɛ parce que maliyɛn cɛ de tun b'a ka famille ta a b'a muso ta a b'a occuper a ka fɛn bɛɛ la n ye siyaw ye minnu bɛ yen muso de bɛ taa baara kɛ a bɛ na n'a ye so kɔnɔ ni muso ka sara nana cɛ bɛ muso ka sara touché a b'a kɛ cogo min na a b'a kɛ ten muso ni min ka kan a b'a di mais bon n bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ maliyɛn na mais ne yɛrɛ franchement ne m'a ye parce que ne ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis bon maliyɛn caman bɛ na n ka bureau la je vois n bɛ ko caman ye quoi donc je peux dire furu kɔni
pour que furu ka se ka réussir il faut que hina ka don ɲɔgɔn na et puis fɛ ka kɛ yen quoi et puis bon an danbe fana ye min ye n'an taara cogoya façon bɛɛ la parce que il y a une partie anw danbe la c'est très très important o de bɛ k'anw dɛmɛ bi mɔgɔ mɔgɔ y'a essayer k'an ka danbe appliquer dɔɔni tunga la k'i kɔfilɛ so la an ka ko bɛ taa cogo min na a b'a to i ka famille bɛ se ka réussir bolo dɔɔni quoi ouais. D'accord. Donc ni fɛ tɛ yen nɔ tanti ka kuma ye fɛ ko in de fɔ mais an bɛ retard la Mali la dɛ bari n'i y'a ta k'a jateminɛ Mali yɛrɛ la yan fɔlɔ yɛrɛ i bɛ furu tan bɛ siri peut-être mɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn fɛ couple 2 dɔrɔn cɛ n'a muso olu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka furu dɔrɔn kan ka furu bon ni furu fana kɛra ten tɔ vraiment a kɛra tunga ye a kɛra Mali ye a tɛ ɲɛnabɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'aw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ ɲɛnabɔ donc sisan an bɛ na ni ɲininkali mun ye sisan o de ye denmisɛnninw ka ko bɛ cogo di parce que aw bɛɛ bɔra k'a fɔ sisan i b'a sɔrɔ muso bɛ taa baarayɔrɔ la cɛ bɛ taa baarayɔrɔ la a kɛra kundigi ye sisan a mana kɛ fɛn fɛn cɛ bɛ taa baarayɔrɔ la muso bɛ taa baarakɛyɔrɔ la denw dun bɛ ka sɔrɔ den ninnu ka lahalayaw bɛ cogo di an b'a dɔn yen ni yan kɔni tɛ kelen ye. Bon, moi je crois que je vais revenir sur les mêmes situations. Bon, ni denw ka lahalaya d'abord denw américain denw do nous wolola France denw de nous on essaye de notre mieux k'an ka habitude n'an ka culture inculquer la mais an b'o kɛ cogo di par exemple je connais M. Diakité plus de 30 ans et je m'excuse de particulariser ce point-là, de l'appeler par son nom, mais an ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye furu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka denkundiw kɛ ɲɔgɔn fɛ o denkundiw kɔnɔ tout ce qu'on fait c'est traditionnel venant du Mali an b'a essayer fɛn fɛn mana kɛ kɔɲɔkɛyɔrɔ la denkundikɛyɔrɔ la fɛn fɛn bɛ kɛ an b'a essayer k'o ɲɔgɔnna de kɛ an bɛ yen nɔ donc on fait participer les enfants même culturellement ça dit ka finiw ni mɔgɔ ma ye fini kara i yɛrɛ i b'a ɲɔgɔn kara i den ye k'a yira la que i bɔra nin de la donc o éducation bɛ mais l'Amérique est une forte société ça dit que k'a fɔ que tu peux vivre à côté de cette société o tɛ yen ni bɔra dugu in na même nous qui partons là-bas grand n'an taara an bɛ fɛn dɔw perdu kuma tɛ an den minnu wolola yen nous wolola il faut plus les considérer comme il faut plus les voir comme le petit garçon qu'on peut voir à Bamako ici o tɛ se ka kɛ quoi nous ne sommes plus l'homme qui a quitté qui est parti on a eu beaucoup d'influence et kuma tɛ den minnu wolola yen donc maintenant on se débrouille seulement an bɛ ala deli et qu'on puisse leur donner le maximum qu'on peut pour que ka se k'an ka habitude dɔn quoi den caman bɛ yen nɔ il y a des particularités mais den caman bɛ yen nɔ n yɛrɛ dɔnbaga denw u bɛ sun u bɛ seli u bɛ fɛn bɛɛ kɛ avec nous bon s'il y a des petites points particularités kelen-kelenninw bɛ yen nɔ ni déraperiw kɛra olu la ça veut pas dire que nous avons échoué, nos familles ont échoué. Non, on est loin de là. Non. Non, bon. Et moi, je crois qu'au point, il faudra qu'on comprenne ça, que on a fait un bête échec, nos familles, nos femmes. Échec, parce que, voilà. Il va donc, on fait un an, à Cabo, à Haklima, Malania for Malienche, ko Chebi Toblike, Chebi Denga Kushifali. Ni cɛ ni muso ni min ye min kɔ so o bɛ so kɔnɔ entretien kɛ o ka bon mɔgɔw hakili ma Mali la yan nɔ i y'a ye bon hali n'a y'a sɔrɔ n delila k'a ka dɔ ye muso ni a cɛ bilala ɲɔgɔn na mun na cɛ ko musow y'a fɔ de ko ka baara de tila u ni ɲɔgɔn cɛ o tun bɛ cogo min na Europe u nana vacances la yan nɔ muso ko ka baara de tila u ni ɲɔgɔn cɛ mais o ma bɛn a la. o tɛ se ka bɛn o tɛ se ka bɛn o. Même en Europe ou en Amérique, c'est pas comme ça qu'on demande à son mari de t'assister si tu as besoin d'aide.
c'est pas la manière de dire que il faut qu'il ka fɛnw tila caman cɛ la il faut qu'il ka tobili kɛ non kɛcogoyaw i b'i bɛɛ muso ye n'a ka di ye comme monsieur Diakité l'a dit madame l'a dit ni muso ka di ye il y a une parfaite entente il y a l'amour entre vous i b'i muso a sɛgɛnnenba de don monsieur Diakité vient de le dire que dɔw bɛ bɔ depuis sɔgɔmada fɛ u bɛ don fo minuit bon i yɛrɛ sigilen bɛ i bɛ télé lajɛ la ni muso nana mais tu peux pas la voir a bɔra baara la pendant plus de 12 heures de temps k'o bɛ tila ka na i sigi tobili kɛ k'a d'i ma et puis tu es o tɛ se ka kɛ o bon donc mais il faut pas en faire comme si c'est un droit ou bien une obligation pour certaines choses c'est-à-dire fɛn bɛɛ n'a hakɛ de don fɛn bɛɛ n'a hakɛ de don ni muso kekuyara cɛ un homme sans femme pratiquement c'est difficile il faut le dire, c'est difficile. Mais muso fana ka rôle n'a ka fɛnw kɛ avec intelligence. Et les enfants, généralement, ils suivent tout le temps un bon couple. Si le couple est bien géré, denmisɛnninw ils suivent. Parce que, et puis denmisɛnnin bɛ lamɔ de. Voilà, bon, lamɔ ne bɛ ka kuma nin yɔrɔ de kan parce que vu que anw fɛ yan nɔ ni bi tɛ Mali la yan an bɛɛ b'a dɔn i b'a sɔrɔ i bɛ bɔ i bɛ se ka tile ban dugu kɔnɔ i hakili latigɛlen don mɔgɔ dɔ bɛ i kɔ so kɔnɔ min jan bɛ denmisɛnninw na n'u bɔra école la mais aw fɛ yen nɔ est ce que o mɔgɔ bɛ sɔrɔ aw bolo yen nɔ min bɛ o kɛ wa ni aw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ dɔrɔn peut être madame bɛ baarayɔrɔ la monsieur bɛ baarayɔrɔ la denmisɛnninw bɛ école la n'u bɔra yen nɔ école la u nana so kɔnɔ bɛɛ b'i ka kɔɲɛni na est ce que aw sɛgɛnlen tɛ aw bɛ temps sɔrɔ ka se ka anw ka c'est vrai a bɛ fɛn dɔw yira denmisɛnninw na et puis n'i sigila wali jamana kan jagoya de don i bɛ yɛlɛma dɔɔni o yɔrɔ ninnu bɛ yen nɔ mais est ce que aw yɛrɛ bɛ min dɔn aw ka taabolo la a b'a yira denw na wa o de ye kuma ye sisan bon a bɛ hakɛ to musow fɛ famille dɔw bɛ yen nɔ u b'a yira u denw na parce que famille dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ na i bɛ na n'i den ye n'i nana n'i den ye den yɛrɛ kɔrɔbayara a taara collège la a furula yen nɔ u ye denw sɔrɔ denw wolola yen nɔ mais olu dɔw denw bɛ morikalan min dɔn yan denmisɛnninw t'a dɔn parce que u bɛ taa n'u ye kalanyɔrɔw la après ni école jiginna u bɛ taa n'u ye kalanyɔrɔw la u bɛ fɛnw kɛ o y'a ye ka denw mara mais dɔw bɛ yen nɔ fana minnu taara n'u denw ye u kɔrɔbalen ma bon minnu denw wolola yen fana i b'a ye muso caman ne yɛrɛ ça m'étonne muso caman bɛ fɛ k'a fɔ de nin ye américain denw ye o b'o yɛrɛ de fɔ ko ninnu ye américain denw ye wali ninnu ye tubabu denw ye pour moi c'est une honte parce que nin ye américain denw ye mɔgɔ bɛ mun fɔ jirikunu mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ se ka kɛ bama ye i bɛ taa ni den wolola yen nɔ a dege fɔlɔ aw ka dumuni na parce que dumuni min yɛrɛ bɛ kɛnɛmala la yen nɔ c'est des choses ne yɛrɛ t'a dɔn i b'a o san k'o di den ma parce que i t'a dɔn a dilanna cogoya min na c'est propre bɛɛ b'a McDonald ninnu ni fɛn denmisɛnninw bɛ t'o la i t'o la et puis u bɛ food stamp dɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'i ye denw sɔrɔ u bɛ carte d'i ma i ka taa dumuni ninnu ni fɛnw ta que des pacotis i ka et puis a bɛ cɛ sɛgɛn parce que n'i k'i bɛ taa pizza kelen san sisan dɔn pizza kelen bɛ taa $20 la ni e y'o $20 ta ka taga fɛn dɔ san i bɛ tobili min kɛ so kɔnɔ na macaroni ni viande hachée fɛ i bɛ tobili min kɛ so kɔnɔ na denmisɛnninw b'a dun k'u fa et puis a jɛlen don mais mɔgɔ caman b'i denw bila o kofasɔnw na yen nɔ denmisɛnninw tɛ se ka an ka dumuniw dɔn donc n'u seginna ka na Afrique sisan nɔ u bɛ perturber o kɔni o dɔw fana bɛ yen nɔ négativité caman bɛ yen mais positivité caman fana bɛ yen parce que i bɛ mun fɔ ko ni mɔgɔw bɔra i bɛ denmisɛnninw to musow sɛgɛnnen don parce que muso bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ des fois denmisɛnninw tuma dɔw taa heure école la kelenw tɛ nin bɛ don nin heure nin na nin bɛ jigin nin heure nin na parce que école bɛ yen nɔ komi aw ka second cycle ninnu fɛ dɔw bɛ don nin heure la dɔw tɛ don nin heure la tuma dɔw ni denmisɛnninw bɛ mobili ta ka taga il faut que somɔgɔw ka kɛ o quartier la wali i ka mɔgɔ sɔrɔ mun b'o quartier la o b'a ka adresse di u bɛ se ka na denmisɛnninw ta ka taa n'u ye école la n'i bɛ fɛ k'i den bila école ɲuman na e t'o quartier la e de bɛ mobili boli ka na n'i den ye fa kan ka taa baarakɛyɔrɔ la ba bɛ taa salon na i kan ka taa den bila
fa ka an ka don ni heure nin na client bɛ ka ba wele ni heure nin na a bɛ kɛ boli denmisɛnninw yɛrɛ de sɛgɛnnen don les enfants ne sont pas u fɛnnen tɛ et puis ni ko n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na u sɛgɛnnen don quoi parce que il faut créer un temps pour que ka denmisɛnninw la content donc fa n'a ma se k'o faamuya wala ba ma se k'o faamuya parce que ba ko ne bɛ wari de ɲini fa ko ne fana heure tɛ kelen ye baara kɛ heure tɛ kelen cɛ bɛ baara kɛ su fɛ muso bɛ baara donc il faut qu'aw ka temps de bila ɲɔgɔn na pour que aw ka se ka aw ka famille yɛrɛ gérer faut que faamuyali ba de ka kɛ cɛ ni muso cɛ pour que aw ka se ka famille gérer ka denw éduquer et puis i b'a fɔ den éduquer fana e bɛ se k'i den éduquer so kɔnɔna na k'a don silamɛya la k'i ka tabila n'i ka fɛnw bɛɛ don a la mais i t'a dɔn a ni mɔgɔ min bɛ kɛnɛma parce que i tɛna fɔ k'a ni américain denw tɛ jɛ i t'a dɔn a bɛ mun kɛra kɛnɛma a bɛ fɛn min ye kɛnɛma fɛn min b'a attirer i t'o dɔn fo don la dɔw bɛ bali k'a ye ko dɔ kɛra u denw na a bɛ kɛ regret ba de k'a sɔrɔ i ma éducation d'a ma so kɔnɔna na awɔ o yɔrɔ ninnu bɛ faamuya ni denmisɛnnin bon est ce que n'i bɛ baro kɛ ni den ye kosɛbɛ o tɛ Amérique ye o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ye den k'i teri ye yɔrɔ dɔ la a tɛ den kisi olu dɔw ma i bɛ se ka den k'i teri ye mais Amérique ye dugu ye il y a beaucoup d'influence hali anw yɛrɛ Kamara ye mun fɔ anw yɛrɛ kuma dɔ ne yɛrɛ nalen Mali la yan nɔ i bɛ ko dɔw kɛ i b'a ɲɛna ko c'est normal alors que pour i dun wolola ka mɔ yan nɔ dɛ i b'o ko façon kɛ dɔrɔn mɔgɔw b'i lajɛ comme fɛn wɛrɛ et puis le début surtout i mana na ne nalen le début les 2 premiers mois comme fa ka wulila parce que i t'a dɔn i b'i yɛrɛ comporter cogoya min na i t'a dɔn i bɛ kuma min fɔ ni kuma ɲuman don ni kuma kolon don a bɛ bɛn mɔgɔw ma i bɛ dɔ ɲininka par exemple monsieur Jakite bɛ na ne fɔ ne b'a fɔ ko monsieur Jakite ne b'a fo quoi ne b'a fɔ ko e ye jɔn ye mais u ye ne kɔrɔfɔ la siɲɛ caman a tɛ fɔ e ye jɔn ye dɛ o dabila i b'a fɔ de ne bɛ ɲini ka na fili o changement ne dun ye mɔgɔkɔrɔba ye mais o façon bɛ to ka k'i la kuma dɔ n'i bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ i b'i sigi k'i miiri n ka nin fɔ wala n man kan ka nin fɔ donc mais par contre i b'o fɔ yen nɔ o tɛ kojugu ye o tɛ kojugu ye denmisɛnninw mana dege o ko façon na yen nɔ o tɛ kojugu y'u ma wala k'a fɔ papa i ye nkalon tigɛ o tɛ fɔ yan dɛ i wala papa tiɲɛ tɛ denmisɛnninw bɛ se k'o fɔ mais an ka cɛw caman b'u denw ayi musow caman ni communication bɛ cɛ ni muso cɛ u bɛ se ka denw lamara o kɔnɔna na d'accord an y'o yɔrɔ faamuya Jakite e bɛ se ka fɛn dɔ fara nin kan parce que denmisɛnninw ka u kana tunu ne kɔni ye video dɔ ye kɔsa fɛ a video échappé la ma sinon an tun bɛ a utiliser yan bi kamalennin dɔ a jɔlen de don n'i y'a ye i b'a fɔ ko nin kɔni nin tɛ foyi yɛrɛ de mɛn bamanankan na u y'a ɲininka ko ne tɛ bamananden de ne ye marakaden de k'a b'a wolola Semacu Afrique a n'a fakɔrɔba de kuma na mais a métissera de a ba de ye américaine ye jɛmanba a kɛra américain jɛmanba ninnu yɛrɛ de ye mais a bɛ marakakan fɔ la on dirait a tun bɛ fɔ maraka dugu de la o sera ka kɛ cogo di bon ne bolo tɛ dabalibanko ye parce que parents de continuera toujours k'u danbe o ni u bɔyɔrɔ k'u jogo don ka famille na par exemple ne ka du kɔnɔ États-Unis anw tɛ anglais kan fɔ an bɛ bamanankan de fɔ et puis n bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ye maraka de ye mais ne ye marakakan mɛn États-Unis de ye n m'a mɛn Mali la parce que maraka minnu bɛ yen n'u nana bara toujours u b'a fɛ ka kuma fɛ marakakan de la donc ne fana bɛ wele fɔ marakakan kelen na fo ka n ka marakakan yɛrɛ jɛya kosɛbɛ donc ne ka marakakan k'a mɛn kosɛbɛ c'est aux États-Unis là-bas bon chez moi yɛrɛ u b'a fɔ ne ka famille ma de ne ye mɔgɔ minɛ ta ko an bɛ taa Misira k'an bɛ taa Misira États-Unis voilà ne ka so wele de ko Misira donc là-bas neveux cousins bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka so de an bɛ tobiliw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin bɛ yen hali ni tɛ bamanankan mɛn n'i bɛna ne ka so kɔnɔ i bɛ bamanankan mɛn parce que n'i ye i ka langue fɔ i den ye n'u bɔra kɛnɛma a mana kɛ cogo o cogo u bɛ anglais kalan école la u n'u teriw b'a kalan et puis tout bon nin ye problème dɔw fana fɔ c'est-à-dire ka temps passé
ini denw ni ɲɔgɔn cɛ c'est vraiment primordial o ye diyagoya de ye quoi o fana y'a dama baara de ye parce que n'i ye o yɔrɔ négliger k'i ka temps bɛɛ kɛ wari ɲini na ka ɲini i ka famille kɔ i ye wari min sɔrɔ i bɛ tila ka ɲɔgɔn kɛmɛ don den kelen kan na tugu o ka problème na c'est pourquoi même anw ka africain kunda dɔrɔn tɛ américain kunda yɛrɛ o problème kelen b'olu kun n'a ɲɛrɛ sɔrɔ olu bolo ye ba bɛ taa baara kɛ fa bɛ taa baara kɛ n'a fɔra ko den bɛ jigin ka bɔ école la sisan 14 heures i b'a sɔrɔ école fila na ni programme wɛrɛ ye n'a sɔrɔ ba bɛ jigin 16 heures ou bien 17 heures de o programme maintenant u bɛ taa den mana bɔ école la dɔrɔn a bɛ taa yen pour que les 3 heures a bɛna taa sigi so kɔnɔna na parce que n'a taara so kɔnɔ u t'a dɔn a bɛna taa mun kɛ peut-être que i b'a sɔrɔ mineur de don a kelen man ka kɛ so kɔnɔ a bɛ se ka télévision dɔw ma filɛ a man ka min lajɛ donc a b'o temps min kɛ u b'a dɛmɛ k'a ka devoirs kɛ k'a ka parents place dɔɔni au moins a kana bɔ a ka kɛ école kɔnɔna na ka ko dɔ kɛ quoi o programme bɛ yen donc anw fana kan ka o programme façon ninnu an b'o de c'est pourquoi an ka mɔgɔ les week-ends la dɔw b'u denw bila ka taa madrasa kalan kɛ ka arabu kalan kɛ et puis ka silamɛya ninnu dege quoi sinon an ka africain caman bɛ yen sans te mentir mun yɛrɛ États-Unis yɛrɛ diya ne ye parce que États-Unis ye n'i bɔra jamana o jamana na et k'i ka tradition ou n'i ka culture i b'o de imposer c'est ta fierté et puis o de ka di américain fana ye ne mɔgɔ min wulila ne bɛ bɔ Mali de la ne ye malien je suis fier d'être malien mais ne mɔgɔ mɔgɔ y'i jɔ k'i t'i ka jamana fɔ non olu ɲina n'u yɛrɛ kɔ quoi parce que o de ye anw ka force ye o de bɛ courage di anw ma parce que n'i bɛ tunga la toujours n'i b'i bɔ yɔrɔ dɔn i bɔra yɔrɔ min na i b'o dɔn et puis i bɛ yɔrɔ min na i b'a dɔn kan ka taa yɔrɔ min na i b'o fana dɔn donc c'est ça qui est notre force donc o problème de bɛ ka famille caman déséquilibré ni fa tɛ ba tɛ et puis denmisɛnninw tɛ communiquer parce que an tɛ se k'a fɔ ɲininkali dɔw bɛ yen Mali la yan ni den ye ɲininka i bɛ tɛgɛ da tulo kɔrɔ e bɛ ne ɲininka o la pourquoi bon mais États-Unis i tɛ se k'o kɛ parce que olu n'u teriw u bɛ taa école min na u b'u kalan o bɛɛ la i ni parents ka kuma a ka dialoguer moi j'ai d'habitude ka an ka africain denmisɛnnin dɔw ta stage la an ka bureau la i b'a sɔrɔ don dɔ la i bɛna dɔ diminen sɔrɔ toute la journée a fɛn n b'a ɲininka ko mun de b'i la ne ni n fa de bɛ ɲɔgɔn ne ni n ba de bɛ ɲɔgɔn na ko mun de kɛra parce que a b'a pɛrɛn-pɛrɛn ne kun na dɔrɔn a tɛ communiquer avec moi a tɛ ɲininka qu'est-ce que je veux et puis il me demande pas ale bɛ ka min kɛ n'o man di ne kan k'o f'a ye pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ale b'a fɔ dɔrɔn min ka d'a ye dɔrɔn n k'a kɛ ten pɛrɛn-pɛrɛn kun na et puis c'est fini donc u b'o dépression ninnu u b'o dimi ninnu dɔ fɛnw de kun a dɔw bɛ 18 ans 19 ans sɔrɔ dɔrɔn pap u bɛ t'u ka yɔrɔ ta et puis c'est fini u bɛ parents abandonner donc voilà donc o fɛn ninnu il faut que an k'o yɔrɔ de faamuya k'a fɔ an bɛ wari min ɲini c'est-à-dire i denw c'est plus important ka tɛmɛ wari in kan i ka famille c'est plus important parce que si tout va bien n'i ka hɛrɛ b'i ka sokɔnɔna na a b'aw yɛrɛ garisɛgɛ fɔ il n'y a pas de problème donc frustration bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ cɛ bɛ muso accuser muso bɛ cɛ accuser denmisɛnnin ɲɛ b'o bɛnbaliya la denmisɛnnin fana tɛ éducation ɲuman sɔrɔ tu as vu bon en dehors de ça aussi n'i y'a da maga kuma dɔ fana na ko pourquoi tout le temps Nandi a demandé cette question là et il faut que musow bɛ cɛw gɛn ka bɔ so kɔnɔ u bɛ cɛw don kaso la bon o problème caman bɛ sɔrɔ mun de fɛ sisan problème fɔlɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ jusqu'à présent quand on revient toujours an ka fɛn na an ka racine na an bɔra jamana min na ko façon ninnu man ca c'est très rare i k'a ye Mali ninnu na quoi c'est très rare mais muso b'a jate minɛ sisan parce que dɔw bɛ yen u b'u ka intérêt de jate minɛ si c'est la culture américaine qui l'arrange a b'o utiliser ni culture malienne de b'a arranger sisan i ye nin kɛ nin tɛ bɛn anw bolo donc a bɛ taa o sira de fana kan et l'homme peut faire la même chose aussi tu as vu mais tant que ne hinɛ tɛ jɛ o jɛ la il faut s'attendre à tout bɛ se ka kɛ Mali la cɛ hinɛ t'i la i muso hinɛ t'i la ne filɛ ni galama t'i la ɲɔgɔn na a y'i bugɔ et puis i ye polisiw wele Amérique don n'a fɔra k'i ye karisa bugɔ dɔrɔn automatiquement u b'i minɛ de parce que n'olu fana m'e minɛ olu kana e k'a fɔ nkalon don une fois deux fois parce que a cas caman passera et après donc un jour a bɛna fɔ ko bon k'a ye karisa faga aw dun delila ka wele ka na plusieurs fois aw ma sɔn ka u bɔ ɲɔgɔn kan donc aw de bɛ responsabilité ta donc o de kɔsɔn u tɛ sɔn bon ni den fana bugɔ c'est la même situation den mana taa école la n'a sɔrɔ biridida dɔ b'a la ne école karamɔgɔ y'a ye école karamɔgɔ mana ɲininka n'a ko ko n fa de ye n bugɔ u bɛ taa parents kama ne den fana dun bɔra école la n'a ni biridida nana ne parents fana mun e ye nin bɔ min n y'a bɔ an ka école la e fana bɛ se ka école attaquer donc de telle sorte que bɛɛ b'a essayer k'i ka côté de défend même n'i taara i den dɔgɔtɔrɔso la visite simple u bɛ den ɲininka
et est-ce qu'il fa on te gronde pas ou bien on t'y boit, on t'y quitte à comment n'adore pas, il y a problème sur ou fin donc il faut communiquer ni dem senu yere quoi c'est ça vraiment on va yoro sigli aga gele ko mama gele ni y'a faamuya bon alisa ni kuma kelen no ne ɲininkali dɔ kɛ mɔgɔ ma a jaabi dɛ ne ko ngo ɲininkali yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ échappé mais quand même j'ai posé la question ça n'a pas été répondu an bɛ taa ni dɔ wɛrɛ après n bɛ segin ka na sisan an b'a ye u b'a fɔ ko Europe jamana n t'a dɔn n'a bɛ États-Unis n'i ye den sɔrɔ yen nɔ ko wari dɔ bɛ d'i ma an bɛ faransitaw de mɛn ka caya u b'a fɔ ko allocation familiale donc o allocation ko in an y'a ye kuma caman africain caman ye ɲɔgɔn sɛgɛn kosɛbɛ dɛ furu dɔw yɛrɛ sara a kama aw minnu bɛ yen nɔ des années ni aw b'a ɲɛdɔn an bɛ fɛ ka nin ko in ɲɛdɔn parce que hali sisan a problème dɔ bɛ sen na ne yɛrɛ n terimuso de don ale kɔni b'a caman fɔ a décidé don sisan de ko a b'a furu sa ko wari kan ka di ale de ma mais ale cɛ de y'a furu yan ka taa n'a ye tunga fɛ cɛ ko ne de taara n'i ye ne de jɔra n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye donc wari in n'i y'a ta i bɛ n'a di ne de ma ni min ka di ne ye ne b'a di e ma wari in ye jɔn ta ye dɛ wari in kan ka kɛ cogo di n'a bɛ aw bɛ ɲɛdɔn a la aw ka parce que kɔnɔnafili ko don dɛ yanni cɛw ka kuma ta fɔlɔ aw bɛ hakɛ to oui allocation familiale ni mun bɛ fɔ en général ni mɔgɔ minnu aisés don u t'a fɛ bon et en général africains bɛ o fɛ a yɛrɛ fɔ cogo di en anglais moi d'accord food stamp ni i b'i yɛrɛ bonya i kan k'o to ça parce que c'est pour les pauvres a b'i n'a fɔ jaga sugu voilà c'est pour les pauvres u b'a di pour que ka famille u dɛmɛ mais anw bɛ girin a nɔfɛ parce que a b'an dɛmɛ parce que tuma dɔ a b'an ka wari dafa mais ne yɛrɛ personnellement ne ma deli ka o ta mais dɔ bɛ yen nɔ ko taxe retour o de bɛ na ni problème caman ye famille ni ɲɔgɔn cɛ parce que san mana yɛlɛma wari dɔ bɛ yen nɔ o bɛ di famille ma a bɛ bɔ i den hakɛya la o bɛ ani i ka fɛn fɛn b'i bolo i ka mɔbili taxe na a bɛ segin ma quoi wari dɔ la segin ma donc ni den caman b'i bolo et puis ni denw ka dɔgɔ i bɛ caman sɔrɔ i b'a o de bɛ na ni mankan caman ye cɛ ni musow ni ɲɔgɔn cɛ sisan wari in yɛrɛ di kun a bɛ di den de ma wa a bɛ di famille de ma famille cɛ ni muso de bɛ taa taxe file ɲɔgɔn fɛ mais en général muso caman u b'a fɔ ne bɛ n ta file n dan ma cɛ b'a fɔ a b'a file mais cɛ ni muso min b'a file ɲɔgɔn fɛ famille de ta don denw ta b'a la cɛ ta b'a la muso ta b'a la aw b'a fara ɲɔgɔn kan k'aw ka taxe file ça dépend mun ka kan ka d'aw ma et gouvernement de b'o calculer k'o d'aw ma o wari d'aw ma san o san ni san yɛlɛmana bon o wari dɛ o de bɛ problème caman lana famille caman ni ɲɔgɔn cɛ a tilacogoya parce que cɛ b'a fɔ ne de ye dutigi ye ayi cɛ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ka so jɔ an k'a kɛ tan an k'a kɛ tan wala cɛ yɛrɛ bɛ sɔrɔ a b'a fɔ ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ n bɛ na Mali la u bɛ na muso kura furu wala muso b'a fɔ n ka kan ale de bɛ na ni a tilacogo de bɛ na. Tanti ne ko n ye ɲininkali min kɛ n'a ma jaabi ne bɛ fɛ an ka segin ɲininkali in kan mun kelen de kama dɔw b'a fɔ k'u tɛ muso furu ka taa n'u ye tunga fɛ bon n'i y'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ cɛ caman b'a fɔ u tɛ muso furu muso ka to famille kɔnɔ fɔlɔ dɔw bɛ se ka muso furu somɔgɔw de ye parce que u mɛnna tunga fɛ somɔgɔw y'u yira muso ka taa famille kɔnɔ wala muso ni somɔgɔw ka don ɲɔgɔn na somɔgɔw ka muso yɛrɛ dɔn parce que u bɛ mun fɔ mɔgɔ caman i bɛ se ka na i ka so a b'a ka samara bila da la n'a mɛnna sokɔnɔna na a jogo b'a sɔrɔ samara sokɔnɔna na donc cɛ dɔw bɛ fɛ somɔgɔw ka muso dɔn fɔlɔ yan'u ka se ni muso ye dɔw fana papier ko bɛ yen dɔw fana b'a ɲɛɲini na a tɛ sɔrɔ mais dɔw bɛ yen nɔ fana n'u nana ni muso ninnu ye muso ninnu bɛ fɛ ka taga Amérique dɔrɔn de parce que cɛ mana na dɔrɔn ka bɔ tunga fɛ dɔrɔn k'a fɔ wala a fɔra a bɛ fɛ ka furu a cɛ bɛ Amérique a mana kɛ
fɛn façon fɛn fɛn ye u u b'a t'a di ɲɛɲini u bɛ fɛ ka u taa b'a ɲɛɲini u b'a ta hali ni an yɛrɛ ka maliyɛnw tɛ e ka exemple lajɛ tubabu mana bɔ fɔlɔfɔlɔ la yɔrɔ wɛrɛ la ni sisan tɛ tubabu mana bɔ yɔrɔ la tubabu ye mɔgɔ fagala ye tubabu ye mun ye n'o nana dɔrɔn ko bɛ muso min fɔlɔ famille la dɔrɔn tubabu dɔ de bɔra a nɔfɛ a bɛ Amérique a bɛ Faransi a bɛ tantɔ a bɛ tantɔ u t'a dɔn tubabu ye mɔgɔ façon min ye u b'o furu c'est la même chose avec dugudenw aw bɛ n'a ye muso furu a ye muso ne kɔni b'a ɲini cɛw fɛ n'a ye muso furu so a bɛ muso dɔn yan'aw ka taa aw kɛra ɲɔgɔn fɛ yan'aw ka taa n'i taara i bɛ fɛ k'a furu k'a gɛrɛ i yɛrɛ la n bɛ se k'o faamuya mais k'a fɔ n ba ye muso ɲini ye i k'a dɔn muso ye nin parce que n'i m'a ka famille dɔn n'i ma muso in caractère dɔn muso caman bɛ fɛ ka taga di dɔw bɛ taga dès k'u sera Amérique u b'o tile damadɔni kɛ k'u yɛrɛ dunanya bɔ n'u ye anglais-kan dɔɔni mɛn k'a dɔn Amérique tagabolo ye muso tɛ bugɔ tantɔn u bɛ ŋɛɲɛ k'u cɛw bolo o de bɛ na ni fɛn caman ye objectif wɛrɛ b'o olu la min tɛ cɛlasigi ye voilà o de kosɔn cɛw kekuyara sisan nɔ u bɛ musow fɛn wala u bɛ muso ɲini yen nɔ u bɛ mun dɔn u b'o furu yen nɔ o fana bɛ problème donc an ka musomaninw k'u jogo changer pour que u ka se ka furu e bɛ se ka dɔ fara Oui, bon, moi, nous vivons les mêmes situations, les mêmes problèmes. Si ça n'a mis concerné, il va mourir avec mis concerné. Mais moi, le constat général là, c'est moi qui banque muso, tanou muso yi. On fait un cadre. Bon, Sénégalais au fléné. Ou ka morikunda denmisɛnninw minnu bɛ bɔ Sénégal ka taa i t'u ye ka taa n'u muso ye jamais Ghanéen filɛ Ghanéen tɛ taa n'a muso ye Amérique de non toujours c'est pour éviter ce genre de problème là il y a trop de c'est-à-dire immigration et moi je crois même que moi je dis ça à tous mes amis souvent que an ka taa immigration in na vraiment ni Ala ye tagali dɔ i bɔgɔ la dɔrɔn il y a fɛnnin dɔ nana quoi mais il faut gérer. Musow ka tagali baliya ni que raison caman ba de b'a la. Madame yɛrɛ filɛ ka caman de fɔ. Et puis dans la vie la manière que un couple se forme là au début couple ka avenir est déterminé. On a beaucoup parlé d'amour ici, on a beaucoup parlé des parents de muso ɲini. La base de nos échecs et de nos réussites a bɛɛ bɛ bɔ yen de. A bɛɛ bɛ bɔ yen i bɛ muso dɔ comme madame l'a dit dɔ b'a ɲini ka taga dɛ n'a taara a bɛ taa wagati dɔ kɛ a bɛ tunu i ma i t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min o camanba bɛ yen bon donc maintenant cɛw les gens ont compris que il faut réfléchir 2 fois avant de le faire mais bon bɛɛ n'a garisɛgɛ de dans la vie tiɲɛ don dɔw parents bɛ dɔw ɲini a bɛ bɛn sahaba ma parce que fɔlɔ la c'est les familles qui se marient entre eux danbetigiw ni fɛnw danbe une grande famille a bɛ taa muso ɲini une grande famille wɛrɛ de kɔnɔ bon n'o taara i n'o bɛ bɔ ɲɔgɔn bolo ni Ala y'a latigɛ aw bɛ mɛn ɲɔgɔn bolo mais n'a ma k'o ɲɔgɔnna ye y a des situations kuma ka ca mais maintenant je vais parler un peu de ma vie personnelle, mais moi j'ai 2 filles. Ou fitini de Tara, je les amène aux États-Unis. Tara nous aux États-Unis. Mais elle c'est vrai parce que ma première fille actuellement elle est à Atlanta. Elle est mariée à un Ghanéen et ils ont un couple parfait. Avec Fourama comme la Tchèque, nous chrétien mais elle changera. Elle a donc à toute université là. Elle faisait Fort Valley State University. Donc à Takara mais cɛ y'a ye yen nɔ Ghanéen don k'a furu mais a changera de religion et a denw bɛ kalanni don morikalan na hali ni ba ye a bɛ taa n'u ye morikalan na ma deuxième fille ale furulen don Congolais de ma un Congolais aussi qui s'est converti en islam o fana bɛ islam na mais tout est parfait d'ailleurs ne o bɛ Sénégal sisan nɔ parce que ne denw ye Sénégalais de ye a nana ni a denw ye Sénégal ka to yen nɔ parce que avec den saba a tun tɛ se ka baara kɛ c'était difficile parce que cɛ bɛ trop de boulot donc a seginna ka n'i sigi en attendant que ses enfants denw ka kɔrɔbaya u bɛ va et vient kɛ i y'a ye donc ne ɲɛna sisan nɔ ni cɛw bɛ furu kɛ ni
i den nana ni mun ye k'a b'o de fɛ parce que tunga fɛ i bolo dayɛlɛ i ko accueil parce que n'i ko ko forcément ko f'a kɛ e ka ethnie de furu ou bien f'a k'i ka dugulamɔgɔ de furu des fois i bɛ den bila yɔrɔ la parce que u ka mentalité tɛ kelen ye tuguni ne denw kɔrɔbayara yen nɔ u ye ni cɛ ninnu de ye u fa bɛ Sénégal mais an y'an bolo dayɛlɛ on les a reçus et maintenant ça marche il y a pas de problème bon si u fa kun ko non a denw tɛ di Ghanéen ni Congolais ma ka sɔn dɔ y'ulu la ten tɔ alors qu'ils ne les connaissent pas les juger ils b'u juger alors que peut-être que t'o mɔgɔw ye bon i bɛ den bila fili la quoi ne ɲɛna. D'accord. Monsieur Diakité mun de b'a to tunganfɛ cɛ ninnu a dɔw kojugu dan do dɛ bari Mali la yan k'a fila kɛla u bɔra yan dɔrɔn ka taa vacances u bɔra vacances la ka taa u selen yen dɔrɔn muso tun bɛ baara min na cɛ ko k'a k'a bila k'a ya muso furu de pour que a kana a ka cɛlasigi kɛ bon a ye muso in faga de quoi cɛ in ye muso in faga de mais ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko u nalen yan muso tun bɛ taa baara la ka to Faransi yen nɔ mais cɛ ma foyi jɔ a ma foyi réaliser ale kɔni bɛ dɔrɔn ni somɔgɔw ko ni problème bɛ yen nɔ dɔrɔn a bɛ wari bɔ donc ja muso fana bɛ ka baara kɛ muso bɛ k'a ka baara kɛ wari ta ka so de jɔ o nalen muso kɔntalen de ye so de yira a la quoi ko ne yɛrɛ de ye nin jɔ n yɛrɛ ye donc déjà ale ko ne de taara ni e ye ne t'a dɔn e bɛ se ka baara kɛ fo ka se ni ka ni ɲɔgɔn réalisation kɛ kana k'i bɛna ka na surprise kɛ ne la donc o ma bɛn kabiri u bɛ Mali la yan nɔ u commencera ka fɔ ɲɔgɔn kɔ après u taara yen nɔ u selen nɔ tuma min na ko muso ka baara de bila sisan k'i occuper ale ka foyer la ou bien u ka furu sa donc kɛlɛkɛlaw daminɛna muso commencera ka a ɲini k'a bɛ cɛ wele aw ka yen sariyaso ninnu ni fɛnw na don min yɛrɛ u y'u wele k'u kan ka taa o don tɔgɔ yɛrɛ sɔgɔmada fɛ cɛ y'a muso faga den 3 mais an kɔni ma foyi de faamuya. Ne bolo ça c'est un cas terre à terre et puis flagrant parce que bɛ se k'a fɔ pour mɔgɔw ka faamuyali cogo tɛ kelen ye parce que i b'a sɔrɔ muso in ye bɛ so jɔ tuma min na i b'a sɔrɔ cɛ tun ye diɲɛ sɛgɛn façon bɛɛ y'a ɲɛ na a bɛ ka occuper muso la a bɛ ka occuper denw na a bɛ ka occuper fɛn bɛɛ la donc voilà donc maintenant le fait que cɛ nana Afrique muso ka tila ka surprise kɛ a bɛ kɛ jigilatigɛ de ye ale la nin bɛ se ka kɛ cogo di ale ka nin sanba nin bɛɛ kɛ lui il est en train de péter là-bas ka nin fɛn bɛɛ kɛ olu yɛrɛ ma se ka so sɔrɔ k'a jɔ pour que olu bɛ se ka na vie a kɔnɔ cogo min et que muso ka tila ka na ka bɔ k'ale ka so filɛ bon ça dépend muso a présenté la cogo min fana na parce qu'il y a une autre manière de le faire i y'a faamuya voilà il y a une autre manière de le faire sinon n'a ye cɛ lasigi vraiment moi je sais que tu as beaucoup souffert i ye nin sɛgɛnba fɛn fɛn kɛ i y'anw nadon i ye denw ta i ye nin bɛɛ kɛ mais ne tun bɛ ka ko dɔ de labɛn pour que i ka sɛgɛn tɔrɔ i ka se ka yɛrɛ labɛn non muso ye so jɔ k'a ba de bila voilà donc ça c'est encore ça c'est une trahison quand même a ye min kɛ mais mɔgɔ si dagalen tɛ ka mɔgɔ nin bɔ sinon n'a tun t'a ko dɔrɔn bon non ka se divorcer et puis bon a ka continuer n'a ka vie a kɔni ye min kɛ a kɔni m'a ɲɛ voilà mais a ye nin bɔ min kɛ ça là c'est fini bon muso sara lui va passer tout son temps en prison et puis denmisɛnninw fana ka éducation bɛna tiɲɛ et puis c'est fini donc c'est toute une famille qui a été détruite quand même voilà donc nin dabalibanko bɛ yen hali sojɔ yɛrɛ tɛ par exemple muso ye so jɔ en Afrique mais États-Unis kɔnɔna yɛrɛ la musow bɛ taa baara kɛ u bɛ kundigi cɛw t'a dɔn i bɛ mun na mais cɛ ka salaire ni cɛ bɛ baara min na i b'a dɔn cɛ ka bulletin cɛ ka salaire bɛ sɛbɛn ka na cɛ b'o dɔn muso ninnu bɛ kundigi kɛ mais ni cɛ bɛnnen tɛ kɛ ou bien i k'a fɔ ko san dɔ cɛ ka so sara ne bɛ dumuni san ka na so kɔnɔna na ka courant sara e bɛ nin fɛn e bɛ nin kɛ mais cɛ dɔw yɛrɛ ka wari sira t'u muso ka wari la i ye fɛn fɛn sɔrɔ o y'i ta ye musow fana i ka nin yɔrɔ nin kɛ dɔrɔn muso dɔ b'a fɔ bon n bɛ dumuni ko muso caman yɛrɛ b'i occuper dumuni na parce que u bɛ taa dumuni san dɔrɔn ka na n'a ye n'u jiginna
mais cɛ dɔw fana bɛ yen nɔ u b'u muso ka wari contrôler awɔ n ko o de fana bɛ na ni donc muso ninnu n'u taara parce que n tun b'a milieu la n'u ye wari da n'u ye kundigi daminɛ n'u ye kun kelen kɛ n'u nana so u b'a fɔ la ko client tun tɛ salon na dɛ an tun busilen tɛ dɛ k'a sɔrɔ dɛ u ye kun caman kɛ parce que n'u m'o kɛ fana ka dɔ sama u somɔgɔw ma cɛ ninnu fana ɲɛ bɛɛ de b'olu ka wari la cɛ dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ ni muso ye o de gɛlɛya ye awɔ bɛ yen bon ni ne ɲɛna ko bɛɛ ye communication de ni cɛ y'a fɔ muso ɲɛna déjà ok ni e ka nin ta ne bɛ nin ta a banna i ka baara kɛ mun ka di ye ko i ka wari ko ye ne bɛ n ka baara kɛ mun ka di ne b'o ko ye mais ne ko fɔ e k'i ka baara kɛ k'e ye dutigi ye e de bɛ so sara e de bɛ dutigi ye mun ka di e b'o k'i ka wari la mais ni muso taara baara kɛ e b'a fɔ f'e k'o ta ɲɛdɔn parce que e de kɛra sababu ye ka se n'o ye sinon n'u ye ɲɔgɔn ta yen nɔ est-ce que o b'a la wa alors que muso dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛ taa kundigi la den ninnu bɛ sɛgɛn u bɛ taa n'u ye u bɛ taa n'u ye den minɛyɔrɔ la kuma caman gouvernement bɛ den minɛyɔrɔ san mais kuma caman u bɛ taa n'a ye africain musow yɛrɛ de fɛ yen nɔ o da ka di parce que n'i taara ni den ye den minɛyɔrɔ la peut-être que i bɛ se ka 150 sara par semaine an ka yɔrɔ la ne tun bɛ Missouri ne tun bɛ Saint-Louis donc n'i taara n'a ye mɔgɔkɔrɔba comme sisan ne ba ka na sisan nɔ aw ba min ye kuntigila an b'a di ne ba b'a mara ne ba bɛ dɔɔnin sɔrɔ u bɛ se k'a fɔ ko $10 i y'a ye donc u préfère ka taa den di o africain muso ninnu ma ka taa ni den ye yen fɛ bon muso ninnu bɛ sɛgɛn min ni fɛn fɛn la wala cɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ n y'o fana caman ye u tɛ se ka muso fila furu donc n'u ye muso kelen furu o ye titulaire ye o y'o de yira Amérique o ye musow denw fɛn u bɛ taa muso wɛrɛ furu dugu wɛrɛ la silamɛya la ka salon dayɛlɛ k'o d'o ma yen nɔ ka taa dugu wɛrɛ la ka taa muso wɛrɛ furu ye u b'o kɛ dɛ yen nɔ ye awɔ u b'o kɛ dɛ o de kosɔn ne ma furu Amérique pourquoi parce que tuma dɔw musow b'u kɔ yan mais u bɛ e furu silamɛya la parce que u y'o muso déclaré o muso déclarélen don Amérique bɛɛ b'o de dɔn papier bɛ se ka di o muso kelen de ma a n'a denw mais u bɛ taa e furu silamɛya la ka salon dayɛlɛ parce que anw fana ni papier t'i bolo wala ni papier cɛ ye salon dayɛlɛ wala ni wari t'i bolo cɛ ye salon dayɛlɛ ye anw ka wari sɔrɔ yɔrɔ de ye muso caman ka wari sɔrɔ ye salon baara in de ni dɔw tɛ nurse ni fɛn ninnu na mais ni minnu ye kalanba ninnu kɛ peut-être sinon anw minnu taara dɔrɔn an b'an yɛrɛ fili kalan na parce que même si on était an ye kalan kɛ yan nɔ n'an sera dɔrɔn fo an ka wari ɲini cogoya de ye donc an b'an yɛrɛ bila kundigi la parce que ne yɛrɛ bɛ taa tuma min na n tun ma deli ka maga kun na mais o fɔra an ɲɛna dɔrɔn n ye n yɛrɛ kɛ kundigi kan parce que n'i ye kundigila ye n'i ye muso ye n'i bɛ kundigi n'i taara Amérique dugu fɛn fɛn na i bɛ baara sɔrɔ parce que salon ka ca et puis mɔgɔw on a besoin de main d'œuvre mɔgɔ bɛ mɔgɔ la i bɛ se kundigi la i tɛ chômer i m'a faamuya n'i bɛ se kundigi la i tɛ chômer donc ni cɛ y'i ɲɛ da i ka wari kan cogoya façon dɔ la a tɛ bɛn dɛ faut que cɛ ka sabali dɔɔnin quoi cɛw dɔw ka sabali quoi sinon cɛw b'o musow to yen nɔ ka na e furu ka salon dayɛlɛ e b'i jija sa ka mɔgɔw ɲini yen fɛ ka mɔgɔw ɲini fɛ minnu na baara kɛ i ye su ni tile bon maintenant n'i ma fɛn dɔ réaliser i yɛrɛ ye cɛ tɛna o réaliser e ye a tɛ se ni muso caman b'a voilà c'est peut-être que ça cas dɔ de don muso o de y'a to muso ye so jɔ e b'a fɔ ko cɛ de salon dayɛlɛ cɛ bɛ se ka taa salon dayɛlɛ yɔrɔ wɛrɛ la donc cɛ y'o min kɛ cɛ opportunité de d'a ma sisan a ka se ka fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ye mais c'est que moi sisan n'i tilala k'o wari kelen contrôler a nɔfɛ dun ouais mais tu sais mun de fɔ tu sais le problème c'est quoi moi je ne sais pas i b'a fɔ ko n'a sɔrɔ adversité modèle dɔ de bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ États-Unis moi je comprends pas ça il ne doit même pas exister voilà parce que i b'a fɔ ko fadenya dɔ bɛ i ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ furumuso t'a fɛ e k'ale t'a dɔn e t'a fɛ ale k'e t'a dɔn bon ça c'est un problème c'est-à-dire bɛɛ kelen bɛ k'i dogo ɲɔgɔn na c'est ce que fait Konaté a fait nos mentionner sisan il y a quelques minutes elle disait que ko muso ni cɛw bɛ kɛlɛ ko taxe ko kumaw la u bɛ wari minnu bɛ di denmisɛnninw ma nata bɔra tan mais jusqu'à présent an ka mɔgɔw ma fɛn dɔ de faamuya quoi taxe nin yɛrɛ c'est-à-dire u kan k'a dɔn wari in yɛrɛ kun ye mun de wari bɛ di mun de kama ça c'est très important parce que américains ka système dɔ de bɛ yen pour que cɛ ka c'est-à-dire denmisɛnninw ka sara a bɛ se ka kɛ sisan den san kelen bɛ ne bolo o bɛ 7,000 di ne den ma
den kalo kelen dɔrɔn bɛ e bolo peut-être que tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ e bɛ wari yɛrɛ sara mais tout dépendra i ka sɔrɔ i ka income ne mɔgɔ min bɛ 10 millions kɛ san kɔnɔ min bɛ 1 million kɛ gouvernement b'o tigi dɛmɛ ka tɛmɛ 10 millions tigi kan donc wari min bɛ di i ma wari bɛ d'i ma 1 i ka denmisɛnninw ladon ka ɲɛ i ka finiw san denmisɛnninw ye c'est à dire denmisɛnnin mago bɛ fɛn fɛn na pour que ani den tɔw bɛ se ka bila kelen na cogo di bon ni aw y'o wari ta sisan i b'a sɔrɔ o dɔw denw bɛ fini ɲɛnɛman t'u kan na hali jeu t'u bolo sokɔnɔna na o wari kelen de bɛ ta tuguni ka tila ka to investir so la Afrique a bɛ to so min fana don Afrique tuguni o bɛ taa bila loyer la denw b'u si kɛ e tɛ so diya bɔ i tɛ wari sɔrɔ la o wari bɛ ka dun kɔfɛ c'est à dire ɲɛ ni kɔ a bɛɛ bɛ jeni tu vois donc ça c'est un problème bon dɔw fana miiri la k'a fɔ ko n'i ye den sɔrɔ Amérique ko américain den de don donc obligatoirement hali n'u bɛ Afrique de donc olu droitlen de don u bɛ k'u den sara non c'est pas le cas ne mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a kɛ la ça c'est une fraude pour que e ka se k'a fɔ k'e bɛ taa mɔgɔ ɲininka États-Unis k'a fɔ ko n den wolola dɛ américain den de bɛ n bolo dɛ mais e sigilen bɛ Mali la ko taxe tuma sera ko ka wari ta k'a d'e ma e ye wari min ta la a man ka sɔrɔ parce que mɔgɔ min b'a déclarer k'a se ko ka wari di den ma il faut que den ka vie o tigi ka so minimum 6 mois dans l'année den ka k'e bolo pendant 6 mois o ka kɛ e bolo ye donc e de jɔlen bɛ den ka dépense bɛɛ ye et puis e de ka tila k'i ka so dutigi ye tugun a bɛ se ka kɛ e ye muso ye cɛ b'e bolo e cɛ de ye dutigi ye donc dutigi fila tɛ kɛ so kelen kɔnɔ donc sariya tɛ e yɛrɛ yamaruya e ka taxe kɛ k'a fɔ k'e ye dutigi ye cɛ fana k'a ye dutigi ye donc n'i y'o fana kɛ ça c'est des problèmes bon minnu fana n'u bɛ u fɔ an ye den ka wari ci an ye den ka wari ci ni den bɛ villa Afrique den tɛ Amérique droit foyi tɛ den bolo den ka wari sɔrɔ a droit tɛ yen mɔgɔ si man k'a fɔ ko n bɛ Afrique de dɛ k'i n'i den sigilen bɛ yan e k'a fɔ ko wari dir'i den ma non mɔgɔ minnu bɛ t'i den déclarer ka nkalon tigɛ k'a don ka impôt kɔnɔ k'a fɔ k'e den bɛ loger olu ka so et que olu de jɔlen bɛ ni e den ye olu de bɛ den bɔ olu jɔlen bɛ den ka dépense bɛɛ ye donc wari bɛ sara ka di o de ma o k'a sɔrɔ den t'o fana bolo o b'a fɔ maintenant e ka o nin yɔrɔ d'a ma o tɛ sonyɛni ye yan n'u bɔra e kalama don min e min y'a déclarer ka wari ta ka tila ka di den ba ou bien den fa o bɛ tila ka e pénaliser wari min dira den ma e b'a wari bɛɛ lasegin ka tila k'i pénaliser tila k'o fana sara donc mɔgɔ tɛ k'o de faamuya c'est ça donc o wari min bɛ di la c'est pas pour c'est-à-dire c'est pas pour les parents a ka taa so jɔ a ka taa muso furu a ka taa fɛn wɛrɛ kɛ a y'a ka vie improver a ye denw ka condition améliorer pour que ça soit comme tout autre enfant américain a dabɔra o de kama nin wari in ko t'a kɔ wa wari in bɛ a bɛ n bɛ fɛ ka a dɔn n'a sɔrɔ ni kɔfɛ ni den yɛrɛ kɔrɔla ka baara daminɛ n'a b'a rembourser non c'est-à-dire c'est pas remboursable parce que i b'a dɔn système min de don a bɛ komi sisan ne e bɛ baara la i b'i ka salaire toucher chaque mois ou bien chaque semaine u bɛ impôt dɔw tigɛ ka b'i kun donc bɛ segin voilà mais impôt tɛ segin tɛ dɛ n'a fɔra sisan e ye 5 millions de sɔrɔ mais e ye 300 000 de sara impôt la o 5 millions kɔnɔ nin fana ye 5 millions sɔrɔ tuguni ale ye 300 000 sara mais den fila bɛ e bolo donc e ka du ka bon dépense ka bon ni ale ka du ye o le non seulement o bɛ ka 300 000 ni segin e ma mais o bɛ tila ka pourcentage dɔ fana ta tuma tila k'o fara e ka wari kan tuma dɔ la e ka 300 000 o bɛ se k'a triple ou bien quadruple yɛrɛ k'o bɛɛ fara e kan parce que e ka dépense ka bon bon n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ 5 millions kɛ e furulen tɛ e cɛgana dɔrɔn de e 300 000 sara o tila k'e ka tila ka 300 000 wɛrɛ sara tuguni ka fara o kan c'est pourquoi tuma dɔ la u b'a fɔ ko ka wari minɛ faamaw la ko ka di fantanw ma républicain démocratique ka kɛlɛ to o yɔrɔ de États-Unis c'est le même problème voilà donc c'est comme ça d'accord an ka émission bɛ ka sɛnsɛn ka se a ban wagati la nka sani o cɛ ɲininkali laban mun bɛ ne bolo ne y'a ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ kuma caman famille dɔw bɛ commencer ka fara ne tɛ denw ma den minnu sɔrɔla tunga fɛ wala an taara ni minnu ye ne tɛ ni olu ye mais en général Mali la yan nɔ ni wagati dɔ sera cɛ de b'a miiri ka segin ka na so k'u bɛna sigi Afrique yan hali n'a sɔrɔ an dɔw b'a investir n'a kɔni bilal'u hakili la dɔrɔn a kɔni bɛ jigin cɛ de hakili la ka na mais musow tɛ sɔn en général muso a ka dɔgɔ i ka muso ye min ko ko n sɔnna définitivement ka na sigi Afrique mun de b'o kɛ bon ne bɛ se ka mun fɔ o la ne ye muso de ye j'ai fait 23 ans
n ye den 3 lamɔ Amérique mais 2 seginna ka na Afrique n denkɛ nana ka na baara k'a fa fɛ n denmuso 2nan a nana parce que den 3 b'a bolo a seginna ka na a bɛ taa ni ka segin kɛ denmuso fɔlɔ o de bɛ yen nɔ mais o furulen don mais a bɛ na vacances la ka taa mais ne yɛrɛ sigikun kɛra mun ye o kɛra n ba ye parce que n ba kɔrɔla dɔgɔkɛ 3 tun bɛ n bolo Ala y'u bɛɛ ka kalifa minɛ a la Ala ka hinɛ u la. amina yarabi donc n seginna ka na n sigi n ba kɔrɔ o de kɛra ne sigikun ye donc mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ mun b'a to cɛw bɛ fɛ ka sigi musow tɛ sɔn ka sigi parce que muso mana kɛ cogo o cogo i den i tin ni denw ma sɔn ka na denw kɔrɔbayara et puis u tɛ se k'u obligé ka sigi n'u ye tuguni musow b'a fɔ ten tuma dɔ dɔw denw man kɛnɛ bana dɔw bɛ dɔw la dɔw bɛ sigi parce que ne yɛrɛ ye dɔ dɔn ale tun bɛ yen nɔ a seginna ka na a y'a fɔ a muso 2 de tun b'a bolo dɛ muso min furula légalement ani a ye muso min furu yen fɛ a y'a furu ten tɔ ko a ye sisan ale kɔrɔla ale bɛna sigi ka se o mais muso ninnu ko k'u tɛ na ko parce que k'u ka intérêt fosi tɛ Mali la wa a nana ka na muso denmisɛnnin furu muso 2nan y'i furu sa jɔn a kɛra jɔn na papier b'aw bolo i tun bɛ se ka na kalo damadɔni kɛ yan nɔ e bɛ taa dɔ in bɛ na mais n'aw ko cɛ ma k'aw tɛ sigi cɛ nana ka na muso denmisɛnnin dɔ furu muso 2nan keleyara y'i furu sa a ma k'ale de la donc A kɛra ale la. Kamara. Ba ni kɔni an tun kan ka musow caya yan nɔ pour que olu ka nin question in jaabi parce que olu de b'a dɔn mun na u tɛ fɛ ka segin. Non, aw fana bɛ yen nɔ aw bɛ réalité dɔw dɔn. Ne fana ka compréhension ye min ye dɔrɔn kun min y'a to n'u bɔra yan nɔ kuma dɔw la u bɛ funu dɔɔnin n'i dun seginna ka na f'i ka funu in jigin de. Cogo de tan ka funu U bɛ funu dɔɔnin ka bonya de wa ka ni n ko b'u funu c'est à dire u bɛ fili u yɛrɛ ma dɔɔnin ni muso dɔw bɛ yen minnu ma kɛ hakilimaw ye a bɛ hakɛ to muso dɔw bɛ yen minnu ma hakili n'u bɔra yan nɔ n'u taara u mana sigi dɔɔnin kɛ yen nɔ u bɛ funu dɔɔnin wele u bɛ fili u yɛrɛ ma dɔɔnin bon n'a fɔra k'olu ka sigi ka na yan nɔ yarɔ o ma nɔgɔn quoi o ma nɔgɔn peut-être que moi c'est la seule raison sinon ne m'a dɔn pourquoi u b'i ban ka na. Dɔw nana. Je connais des cas particuliers qui sont minnu nana ka n'u sigi yan nɔ dɔnbaga dɔw bɛ yan nɔ hali n'a ka muso ma ko i tɛ n'an ka taa New York a b'a fɔ k'an tɛ taa la u b'a fɔ o y'a sɔrɔ a ka biki b'a bolo a bɛ ka kɔɲɔw dɔgɔdaw ni fɛnw sɛbɛn ale degera o la a tɛ fɛ ka taa yɔrɔ si a tɛ fɛ ka bɔ quoi donc c'est des particularités mais en général c'est vrai que u tɛ fɛ ka na mais a caman tɛ fɛ ka na. A caman tɛ fɛ ka na dɛ c'est-à-dire ne yɛrɛ kɔni est-ce que minnu tɛ fɛ ka na est-ce que yan kungo ninnu de tɛ fɛ u tɛ ka ban ka na o de ma. Pas nécessairement. Bamakɔ kungo tɛ o ɲɛnafin b'u la dɛ o ɲɛnafin kungo ɲɛnafin b'u la yɛrɛ. Kungo ko in ne nalen filɛ nin ye ne nana dɔrɔn n tɛ jeli sɔn kɛ n tɛ uniforme tigɛ kɛ n nakun kɛra n ba ye je m'occupe de ma maman a tɔ minnu bɛ parce que ne m'a dɔn pourquoi on va me juger parce que n m'a kɛ mais ni a kun bɛ mɔgɔ ka so a fɔra baptême ni fɛn n bɛ se ka taa ka taa n sen jɔ yen mais n'o a bann'o na a tɔw tɛ ne ɲɛ sira la donc n'i ye miiriya ta o cogoya la i hakili bɛ dayɛlɛ fɛn quoi i bɛ lafiya quoi. D'accord. Jakite i ka kuma jaabi. Bon musow ka seginnibaliya an b'o hukumu de kɔnɔ halisa quoi bon ne yɛrɛ bolo déjà ne yɛrɛ bɛ muso caman dɔn personnellement minnu yɛrɛ bɔra États-Unis u seginna mais u seginna ni condition dɔw de parce que n'i ko k'i bɛ segin faso la e tun bɛ vie condition minnu na il faut qu'il y ait un terrain de fana préparer il faut investir il faut préparer ton retour et avec mɔgɔ c'est-à-dire k'i b'i ka jamana fɛ bɛɛ ka laɲini ye n ka taa tunga la n ka fɛn sɔrɔ n ka na n ka retraite kɛ le reste de ta vie à côté de tes parents i ka communauté i ka fɛn bɛɛ la voilà bɛɛ b'o de ɲini donc moi je pense que caman fana b'i ban ka na parce que n'u nana u bɛ condition minnu na u bɛ kɔfɛ n'u nana ils seront pas dans la même condition
Donc, retour fana be préparé psychologiquement de. Et puis tu peux pas faire 20 ans donc les yunga mina che drongana. Non autre qui n'en ça va pas. Fika toka kana de. Toka kana, il kana dondoni qui habitué situation du fin nous na. Aujourd'hui moi je peux dire que moi j'ai fait 6 mois aux États-Unis, j'ai fait 6 mois au Mali. Voilà, tu m'as donné un oula, tu m'as donné un oula, tu m'as donné aux États-Unis. Tu m'as donné aux États-Unis, un oula, pas combien tu vois. Donc moi je pense que c'est une question d'organisation. Et puis, bon, expérience où donc ils ont eu des très mauvaises expériences ici. Aventure donc on a investi, on va faire ou qu'on a follow chien ou bien quand parents nous dessous cassis. Donc au chaman fana quand on compte na tourner. À du poids muso kundala comme tchè kundala. Voilà, c'est ça la raison. C'est comme raison c'est voilà quoi. D'accord. Mais coup de chapeau à nos femmes quand même. Ah bon. Un beau faux. Non mais bravo. Il y a les femmes vraiment travaillent vraiment bien. Travail dur. Quand on voit les grandes dames ici, Barakedon Boubolo, tout ça aussi, tant on mousse donc vraiment un coup de chapeau. Et puis, elle remercie Aya Doum Fana félicite. Oui, absolument. Demsonu be munu de ke, demsonu be senge. Tu vois la façon de les ir ba do ku sekena. Des fois tu as envie de les prendre ka bonu et donner ka tout ou la content. Parce que tant tout bolo nous bora école là ou beso, nous bora école là ou beso. Donc demsonu be senge ko. Ah on be senge vraiment, on be senge. Aya Doum Fana félicite. Oui, vraiment. Pourtant, Chikan Lomene Bolo et pour les diaspora, États-Unis particulièrement, parce qu'il y a juste un mois, moi-même j'étais lauréat, j'ai eu un certificat d'appréciation pour l'un des meilleurs pères. Et ces jours-là, on nous a donné des certificats avec le président de notre quartier qui est Bronx et puis avec le procureur général. Et ces jours-là, ils ont même donné un certificat à un imam. Mais, au Dila Madomina, et Bronx, Boro président, et le procureur, on va faire africain. Parce que eux-mêmes, ils ont vu que Africain demi do kasolabi, au cas presque ni Américain de comme on devait coquer. Donc il faut que au cas que la communauté là, problème c'est qu'à gérer tout comme ni tara yorobe yorodola yorola fola ma américain tu me que africain de les fins feigné ils sont tous armés quand barfatila autour y en a foyer africain de meka fara c'est faut ça donc il faut que parents on va commencer à communiquer parce que dès que c'est qu'à c'est ce qu'on disait tout le temps Fabé Barake, Babé Barake, tant tout boulot pour les enfants donc il y avait des et on y avait fait un film nous gangster nous le fait là on va reproduire en réalité au bon voilà donc ça au réclamer quel problème il y a bien vrai que africain des humains chamamba b avec comme ni dafatiga la detika to lengala ba betu donc on leur pas fait qu'en communauté de rapprocher parce que en communauté fanatique c'est que fin d'obé ni tratunga la diako ya assimilation ya diako ya de ni tarawara tlongor la fora ku ga magaila donc diako ya fanga anga américain sont mais anga culture nanga tradition de amese ko garder donc on peut bénéficier des deux côtés donc il faut qu'on en profite de là maintenant pour mieux faire donc le problème de la communauté la ma fonga mais juste un petit pourcentage mais le pourcentage quand même c'est flagué même par la police et par les procureurs même. Donc pour le moment, je sais quand même que Amen a commencé à réunion qu'à rapprochement qu'à communauté leader mounbe pour que amese ka comment bon demsene mounou fana b aujourd'hui ni ka fo ne crime ne moun de la ka crime que parce que le système des États-Unis avec demsene c'est-à-dire avec demsene ga vie retien à 16 ans 17 ans déjà et maman la code que oui donc ils vont vers un record kata crime degré d'ordima qui te permettra plus jamais et que c'est que baragement soro ou bien que ta école de là donc maintenant nous yo que demsenia là pour que obese ko sponge ka crime ni kala jigin kala ta niveau mi matu garama diap c'est ka sabati donc au système où tout be que noru la kosobe donc maintenant africain kunda fana a chamamba baga demsenuna donc demsenu be wole ka essayer ko conseiller ko ka sragnement ta o la crime ni be se kala jigin pour que se ka
kalan ɲuman sɔrɔ ka baara ɲuman sɔrɔ k'u ka hadamadenya sabati c'est une deuxième chance qu'on veut leur donner. D'accord. Oui. Et puis me fait an ka denmisɛnninw fana k'a f'u ɲɛna den sɔrɔ parce que ni i bɛ mun fɔ sisan ka den sɔrɔ ka sɔrɔ i ma furu ni ye den sɔrɔ nin fɛ ka den sɔrɔ nin fɛ américains yɛrɛ u bɛ fɛn dɔ bila i ko child support i kan ka wari min sara pour que k'i occuper o dɔn o bɛɛ africain américain noir yɛrɛ caman ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ parce que u b'o de ta en cause ka noir caman bila kaso la donc an ka denmisɛnninw kan ka o éviter parce que américain muso kelen i b'a ye sisan nɔ den 6 b'a bolo fa 6 Tiens. i y'a ye bon u yɛrɛ de jamu b'u denw kan muso jamu bɛ d'an denw kan ka sira tɛ ni cɛ ye jamu de don parce que u bɛ fɛ cɛw ka wari sara u ye bon ni cɛ ma wari sara o y'a sɔrɔ e ye den sɔrɔ yan nɔ e ye den sɔrɔ yan nɔ e ye den sɔrɔ yan nɔ e ka kan ka wari di o denw bɛɛ ma parce que olu muso ye a fɔ gouvernement ye i bɛ baara kɛ dɔrɔn i tɛ fosi sɔrɔ donc an ka denmisɛnninw ka kan k'o éviter an ka denmisɛnninw ka kan k'o éviter den sɔrɔ fan bɛɛ fɛ i y'a ye parce que américain denw de bɛ taa école la u ma den sɔrɔ n'u ye child support kan kan dɔrɔn o y'a bannen o fana b'an ka cɛ caman sɛgɛn yan parce que an ka muso caman fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ k'u cɛw tɔɔrɔ n'u taara dɔrɔn u bɛ taa a fɔ cɛ bɔ cɛ kan ka child support bila cɛ kan et puis cɛ bɛ baara kɛ a bɛɛ bɛ taga a b'a ka diɲɛnatigɛ baara bɛɛ kɛ ka wari di ni e ye so jɔ o bɛ kɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la o fana man nɔgɔn tiɲɛ na o komi wagati sera sa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ayiwa minnu ye muso ka gɛrɛn lajɛ bi nin tun ye anw ni maliyɛnw ye minnu bɛ tagama la n'o bɛ Amérique jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi a caman nalen don bɔ Mali la yan nɔ hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an b'a fɔ k'an bɛn wagati wɛrɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la